Ni siraba kuma kan daminɛ an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye. Jamukan in tɛ fɔ aw minnu kɔ. Aw minnu b'a yira an na sanga ni wagati k'a fɔ ko jamukan in bɛ ka aw bɔ ko caman kalama. O la bi aw hakili b'a la an ka jamukan tɛmɛnen na an tun bɛ plateau dɔ la. Plateau in na an ye a fɔlɔ yira aw la. A tago filanan o tun bɛ kuma visite technique de kan. A fanba tun bɛ kuma o de kan. An y'a yira aw la plateau kan k'a fɔ visite technique mɔgɔw ma se k'a ye kɛnɛ kan. Nka u y'a fɔ an ɲɛna daluya mun y'a to u ma se ka na. O la bi an b'u fɛ yen walasa ɲininkali mun n'a y'a kan na k'an ka se k'a jaabiw d'aw ma walasa aw ka bɔ fili kɔnɔ bi an bɛna o ɲininkali k'u la. Yanni an ka kuma di madame ma an bɛ taa siraba kan. Bon an bɛ don min na komi bi bon visite technique in aranko de barika ka bon. Bon ne ka hakilina kɔni ye min ye n'u sera ka visite kɛyɔrɔ in dɔ fara a kan mais fo yɔrɔ kelen vraiment a degun man ka dɔn a ko la dɛ n'u sera ka dɔ fara a kɛyɔrɔw kan vraiment o kɔni o bɛ diya an ye quoi. Bon a n'a aranko ninnu vraiment a kɔni tɔɔrɔ b'an kan tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. Visite technique quand même c'est bien, mais si on pourra améliorer, ça dit là il y a 2 passages seulement. Camion tout bien fait. Nous sera il y aura amélioré qu'on puisse moi je suis là depuis 7 heures. Je n'arrive pas à rentrer, bien m'oublier. Nous on sera à quelque chose nya au chamanga sur un sega d'eau que préoccupation aurait depuis 7 heures ni nani juin. C'est à 13 midi comme ça 13 heures. En clé qu'on peut banner les flènes parce que tu n'as pas un qui t'a correct quand tu ça quand même c'est fini. Sinon c'est quelque chose de très bon. Mais nous sera améliorer ça sera mieux que. Jama de kacha. Yoroka uga essayer ka do fara yoroka. Mo de connaît na kilina sinon uga baraka mais yoroka dokon quoi. Nous sera ka ali do fara kan. O be do bo jama ko ina parce que depuis sokoma mo be. O de connaît na kilina ka fo. Uga barata bulu kain. Oga barata bulu kain re aba fuino ko do fara ka croisi kan. Amerdema fuita la obe ambe filisui fo kata fo kan sera me le mazika to ko mina ni mi me wo fa nam to la daga naturalmente me oga barata bulu kain. Voilà. Visite technique ko la nous sera ka décentraliser ka blabla bega yoro la o de ka usa quoi. No kera bebe lafiya n'a fɔra ko mɔgɔw b'u ka so depuis 6h du matin u kan ka taa baarayɔrɔ la visite la n'i bɔra su fɛ fana polisiw b'i minɛ ko visite technique t'i la k'i ka wari sara k'a kɛ tan cogo dɔ la c'est pas bon u b'i ka mobili minɛ ko parce que i ka visite ma ɲɛ ni visite dun ma k'i la i tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ si ni polisiw dun y'i minɛ u b'i ka baara la sa donc n'a dun fɔra k'an ka na yan fana ara minɛ a fana ma nɔgɔn quoi n'u bɛ se k'a lajɛ k'a nɔgɔya an bolo ka yɔrɔ dɔw fana dayɛlɛ k'a kɛ yɔrɔ 2 yɔrɔ 3 bɛɛ ka se k'i ka visite kɛ nɔgɔya la o de bɛ fisaya an ma quoi. Madame Ambifo. Ani nyama au bismillah. Kuma ba don ga fo jamukan siraba kuma kan akalla yini te fuyi accident ko se ka no ga trumna hakilla jigina wakati do la ambe pano nya fo na code la route wakati do la am mago be fen do don na am so dombaga ma no le spécialiste we wakati chama fana ambe plateau de sensibilisation ke obeke ni mo ye mo nu no fe tugu mo ka chan wala sa o ka se ka woli ma da kan ani ladili kan ke aw ka se ka siraba kololo don accident ko se ka noga ko in bebe munun na fem no fe o ye accident nɔgɔyali an bɛ visite technique la bi a b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ a yirana k'a fɔ ko visite technique la fɛn caman bɛ yen nɔ u ma fɛn minnu faamu i n'a fɔ visite technique yɛrɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi a sɔrɔli a kan ka nɔgɔya mais mɔgɔw y'a yirana k'a fɔ a sɔrɔli ka gɛlɛn wagati caman o la an sera directrice ma bi walasa a k'a ɲɛfɔ an ɲɛna est-ce que mun de b'a to hali bi an bɛ wagati mun na visite technique halisa a sɔrɔli ka suma. Bon, visite technique sɔrɔli ka suma o ye kumaba ye parce que a bɛ dépend fɛn caman na i bɛ na visite technique la i bɛ se ka mɛn ran de la n'o tɛ a sɔrɔli a baara yɛrɛ kɔnɔna o ka surun donc an bɛ se ka baara kɛ teliya la mais an bɛ baara kɛ ni machine dɔw ye an bɛ baara kɛ ni ordinateur dɔw ye donc olu f'olu k'u ka temps ta k'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ donc o ye kelen ye filanan ye bɛ se ka kɛ min ye n'i nana visite technique nɔfɛ don min na ka na bɛn lundi ma ou vendredi o kɔrɔ ko weekend banna sisan ou tile caman chômena e nana bɛn jama ma donc e fana bɛ sɛgɛn o jama nɔfɛ parce que a kɛra cogo cogo ran de don a bɛ ɲɔgɔn kɔ i b'a fɔ embouteillage fo i ka tour ka se i ka se ka don donc o bɛ se ka gɛlɛya
min fana bɛ se ka gɛlɛya c'est que an ye centre kelen de sɔrɔ Bamako kɔnɔ yan a bɛ Suguni kɔ donc ni mɔgɔ Bamakokaw nana k'u bɛ na visite kɛ ni bɛɛ wulila ɲɔgɔn fɛ komi kuma dɔw la ni anw yɛrɛ kun bɔra ka taa mɔgɔw minɛ k'a fɔ k'u tɛ visite kɛ n'an nan'u minɛ u bɛ na fara ɲɔgɔn kan o don o san wɛrɛ u bɛ na fara ɲɔgɔn kan o y'o anniversaire ye san bɛɛ olu date kelen na olu bɛ na fara ɲɔgɔn kan donc o kuma ninnu an b'olu wele ko affluence o kuma na jama bɛ caya mɔgɔw bɛ sɛgɛn mais n'o bɔra la centre ko kelen o fana ye an ni gouvernement ka baara taabolo ye n'o tɛ an yɛrɛ ka laɲini ye centre ka caya Bamako kɔnɔ. Ok, o jaabi hakili la faamuyali sɔrɔla la o kɔfɛ est-ce que aw kelen'u ka don nataw la ka baara dɔw boloda ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ walisa hali bi bolimafɛntigiw bɛ se ka lafiya visite ko la n'o ye centrew cayali ye n'o ye aw ka mansinw aw bɛ baara kɛ ni mansin minnu ye ka se k'olu fana caya. Bon an bɛ baara kɛ ni machine min ye anw y'o o kɔrɔta o sankɔrɔta o kɔrɔ ye ko min yɛrɛ sɛbɛnnen don an ka contrat kɔnɔ o t'anw bolo bi tuguni an taara labanw ɲini diɲɛ bɛ ka avancer fɛnw bɛ ka yɛlɛma donc an fana taara ɲɛfɛ an taara duguw ɲɛfɛ ka taa lajɛ tɔw b'a kɛ cogo min na an y'a ye an y'a faamu k'a fɔ o de da ka d'an na o de b'a to an bɛ dɔ bɔ an ka accidentw na an bɛ mobili sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ donc an taara an dege o la k'o san ka na n'o ye k'o bila an ka yɔrɔ dɔw la donc centre 5 b'an bolo Mali kɔnɔ olu bɛɛ machine ɲuman b'a kɔnɔ donc ka b'o la an tilala ka machine wɛrɛ ordinateur lama dilan a bɛ wele logiciel donc logiciel kɔrɔ de k'a bɛ baara k'a yɛrɛ ma i b'a fɔ robot sugu dɔ an bɛ fɛ a ka min kɛ a b'o kɛ o kɔrɔ ko sisan ni nana n'i ka mobili ye anw fɛ yen i bɛ machine de b'a fiyɛ ni mobili bɛ passer mɔgɔ t'a fɔ tuguni ni mobili bɛ passer donc o ye yɛlɛma belebele ne fɛ an ka baara la o ye yɛlɛma belebele sécurité routière la o kɔrɔ ko sisan ni nana n'i taara frein fɛn minnu kan ka lajɛ ka ɲɛ an bɛ da la k'a fɔ k'olu lajɛra ko machine ye taux min di machine yɛrɛ ko a bɛ passer n'o tɛ a b'a fɔ a tɛ passer i bɛ segin ka taa garage la ka taa dilan tuguni donc sisan ne fɛ o ye laɲini gɛlɛn ye o kun ka gɛlɛn anw yɛrɛ ma parce que anw ka baara in kɔnɔna na kow ka ca donc sisan an ye fɛɛrɛ wɛrɛ boloda anw y'a fɔ état malien kabi a bɛ san 2 bɔ n'an bɛ fɛ ka Bamakɔ centre 2nan jɔ mais a mɛnna a yɛrɛ b'a kalama don o don a kuma bɛ sen na an b'a la an bɛ centre 2nan jɔ an ye tɔgɔ yɛrɛ da la ko Bamako 2 an y'o fɔ k'o fɔ nka u k'an dɛmɛ ka terrain yira an na min bɛ se ka k'a baarakɛyɔrɔ ye an ka sɔrɔ ka taa o san ka o k'an ka yɔrɔ ye gouvernement m'an dɛmɛ o baara la an yɛrɛ ye dɔ sɔrɔ ala barika la an y'o san an y'o jɔ donc sisan o tɔ ye fitinin n'ala sɔnna ma a yɛrɛ bɛn'o image ye donc a tɔ ye installation fitinin ye pour que dɔrɔn k'a dayɛlɛ mɔgɔw ye. Ok, donc n'i y'a faamu sisan n'o baara banna baara bɛna daminɛ o la o bɛ se ka dɔ bɔ ba kɔfɛ mɔgɔw ni ba ɲɛfɛ mɔgɔw bɛ se ka tila dɔw bɛ taa yen dɔw bɛ na nka n'a baara banna yalima baara bɛ daminɛ yɔrɔnin kelen walima taga wɛrɛ sira wɛrɛw bɛ yen nɔ gouvernement kan ka yamaruya dɔ d'aw ma ou bien a baara mana ban dɔrɔn aw bɛ se ka baara daminɛ a la. Bon o façon ye bɛnkanw ye parce que an yɛrɛ bila la parce que an ye proposition kɛ a bɛ wele ko a tɔgɔ ye di programme annuel dɔ mais an ye programme kɛ sur 3 ans triennal o de b'an ka convention kɔnɔ donc o programme kɛlen an y'a fɔ an bɛna Bamakɔ 2 jɔ an ye fɛn caman wɛrɛw proposer an ko k'an tɛ centre secondaire fɛ o kɔrɔ ko centre dɔw bɛ région dɔw la machine tɛ yen mɔgɔ de bɛ yen k'a ka baara kɛ a kelen donc o yɔrɔ sugu ninnu an fɛ olu man ka papier di min ni machine yɔrɔ baara papier kelen ye ko mɔgɔw b'u ban ka na machine yɔrɔ la pour que ka taa o yɔrɔw la ka taa papier sɔrɔ dɔrɔn ka tɛmɛ o tigiw fana kan k'a dɔn k'a fɔ sécurité ye min ye
ni o tigi ye visite papier d'i ma k'a sɔrɔ hali a ma mobili lajɛ ka ɲɛ ou i ka frein ma lajɛ machine ma se ka mesure d'i ma o façon na i bɛ se ka accident sɔrɔ a kɔlɔlɔ bɛ bonya i yɛrɛ n'i ka denbaya ma ou mɔgɔ wɛrɛw sira ba kan minnu m'a min u m'a bɔn i tɛmɛntɔ gosir'u la ala k'an kisi olu bɛɛ ma. Amina rabi n'i y'a jateminɛ n'i ye accident yɛrɛ ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ jateminɛw y'a yira k'a fɔ fɛn saba de bɛ na ni accident ye bolimafɛn bolila bolimafɛn ani sira mun ye bolimafɛn ta ye bilasiralikan jumɛn de b'i bolo k'a ɲɛsin usagers ma pour que o ta ka nɔgɔya. Bon pour que bolimafɛn ta ka nɔgɔya bolimafɛntigi bɛɛ b'a dɔn ko san kelen i tɛ san kelen kɛ n'i ma se garage kɔnɔ n'i ka mobili ye i ka bolifɛn kɛra cogo cogo a bɛ panne dɔ sɔrɔ i bɔra an fɛ yen i nana an fɛ yen kuma o kuma i bɔra i hakili to i ka mobili la i ka visite b'i bolo mais i hakili to a la k'i tɛ k'i ka frein santi i tɛ k'i ka i ka frein minɛ ka gɛlɛn ou i ka frein a mɛn i yɛrɛ b'a dɔn a t'a minɛ i bɛ miiri o façon na sufɛ polisiw bɛ se k'i lajɔ k'a f'i ye k'i ka phare tɛ mɛnɛ o i bɛ t'o ampoule changer aw ka baara y'o bɛɛ de k'olu lajɛ mais i bɛ na don min na anw fɛ yan nɔ san kɔnɔ siɲɛ kelen an b'o lajɛ i bɛ taa n'i taara sisan ni ko wɛrɛ y'i sɔrɔ i ka mobili sɔrɔ o temps kɔnɔna na o y'i yɛrɛ ka hakɛ ye ka wuli k'o dilan i yɛrɛ ye donc ne fɛ bɛɛ k'i hakili to o yɔrɔnin na i k'i hakili to i ka mobili la i k'i hakili to ko min b'a kɔnɔ i ka sécurité ɲini i yɛrɛ ye a kɔnɔ quoi ani mɔgɔ minnu fana bɛ bɛɛda la minnu bɛ siraba kan i kɛrɛfɛ. Ok Bamakɔ sariyaw la est-ce que bolimafɛn dɔw kɛrɛnkɛrɛnnen don minnu man ka visite kɛ. A kun fɔra ye ko président ka mobili ani armée malienne ka mobili. Mais oui. Olu de tɛ visite kɛ. Mais aw ka jateminɛ na bɛɛ bɛ k'a kɛ walima. An ka jateminɛ na sariyatigi dɔw bɛ yen olu t'a kɛ dɛ. An ka jateminɛ na mɔgɔ caman bɛ visite technique to yen a tɛ kɛ. Ok i ka kumaw la n ye kuma dɔ faamu la a bɛ komi sisan aw yɛrɛ wagati dɔ la aw ni finitigilakaw bɛ se ka wuli ka jateminɛ kɛ o bɛ kɛ yan. An y'a daminɛ na a bɛ san 10 ni kɔ bɔ an kun bɛ bɔ an ni assurance bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ taa Segu an taara Kayi an ye Bamakɔ kɛ siɲɛ 2 i b'a sɔrɔ an bɛ bɔ an yɛrɛ b'a wari bɛɛ bɔ ka mɔgɔw labɔ EONT mɔgɔw bɛ bɔ DRT mɔgɔw bɛ bɔ polisiw bɛ bɔ donc an bɛ taa sirada la mɔgɔw bɛ minɛ u bɛ taa fourrière la o de n bɛ k'o de wele o de bɛ na ni affluence an b'o rafle kɛ n'o kun kɛra an b'a ye k'a fɔ dɔw bɛ sɔn k'u ka mobili to fourrière la ka wari sara an ka reçu ticket ta k'olu bɛ na visite kɛ komi mobili tɛna sɔrɔ ni ticket ma yira u bɛ na ticket ta ka taa o yira ka mobili ta ka bɔ ka taa u kunfɛ o ticket bɛ to an bolo visite yɛrɛ ticket tuguni o tigi bɛ taa n'a yɛrɛ a bɛ taa ɲɛɲini cogo wɛrɛ la mais an y'a ye k'a fɔ fana mɔgɔ dɔw bɛ yen olu fana bɛ dugu kɔnɔ olu bɛ papier dilan dɔrɔn na ka papier dilan visite dilan k'an ka papier ɲɔgɔn scanner ka fraude kɛ k'a feere mɔgɔw ma ne yɛrɛ ye dɔ minɛ na san kelen a b'a feere 10 000 francs an ka wari ye 5 000 francs mɔgɔw bɛ taa fɛn na o kun ye pour que ka rang éviter i m'a sɔrɔ o kun ye pour que i kana sɛgɛsɛgɛ an ka fɛn dɔ fana fɔ ɲɔgɔn ye ni nana visite technique la an bɛ fɛn o fɛn lajɛ an b'a f'i ye de a man ɲi t'a dilan donc peut-être que visite wari dɔrɔn t'i ka bi musaka ye o peut-être que a bɛna f'i ye i ka mobili frein man ɲi i ta frein san i ta nin san ta nin fana san donc u bɛ siran o wari bɔ caman de ɲɛ peut-être donc u bɛ sɔn ka nin ko sugu ninnu kɛ. Ok n'i y'a jateminɛ code la route sariyaw la bolimafɛn kura n'a nana a bɛ san 3 kɛ ka sɔrɔ a ma visite kɛ san 4 a bɛ visite kɛ n'o bɔra a la san o san i kan ka visite kɛ o ye diyagoya ye madame an bɛ fɛ ka kuma mun dɔn sisan an bɛ se ka don jumɛn de fɔ bolimafɛn bolilaw ye jɛmukan in kɔnɔna la k'a fɔ nin don ou bien nin wagati in na centre kura baara bɛ daminɛ. O ye ko gɛlɛn ye ne bolo dɛ parce que n y'a f'i ye cogo min bɛnkanw don. Ne kan ka taa direction nationale mɔgɔw wele n kun y'a fɔ ministre ye tuma min ministre Ibrahima Ali kun bɛ yen nɔ n ko centre bantɔ don n ko n'a bɛ ban n k'a ka na an ka centre dayɛlɛ
donc a kun sɔnna o ma quasiment. Donc maintenant directeur croix mimi ne ɲɛ b'o de la Segal bɛ nka n t'a dɔn ni Segal bɛna se ka dayɛlɛ. Donc ni centre banna a kɔni ka d'anw ye a ka dayɛlɛ joona joona parce que déjà o bɛna dɔ bɔ an ka yan baara la a bɛna an ka yɔrɔ kɛ fila ye mɔgɔw bɛ lafiya mɔgɔw yɛrɛ de ka lafiya ka d'an ye parce que nin kuma in mɛnna senna kojugu. Hakili la jamana ɲɛmɔgɔw man ka nin ko bila ka mɛn ka d'a kan anw yɛrɛ ka wulikajɔ ye bolimafɛn bolilaw bɛ se ka lafiya cogo min na ni centre banna u kan ka autorisation di pour que mɔgɔw bɛ se ka lafiya cogo min na kuma laban na. Kuma laban na ne bɛ welewele di maliyɛnw ma u k'u hakili to u yɛrɛ la u k'u hakili to u ka mobiliw la donc n'a fɔra an ka mɔgɔw ye facteur fɔlɔ ye ka accident provoqué donc an ka code de la route kɛ an ka civilité fana kɛ journée de la courtoisie dɔ bɛ yen mais an ka sira di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn bɛrɛbɛrɛ sira kan donc an k'an hakili to an ka bolifɛnw na surtout ani mɔgɔ minnu b'an kun hali ceinture de sécurité ko ninnu tout ça c'est important an ka essuie-glace ɲini ka k'an ka mobili la samiya in kɔnɔna na an ka essayer fana k'an ka pneus kɛ ka ɲɛ parce que ne bɛ fɛ pneus bɛɛ sen wo ka y'a la a kana dun ka ban fo ka se k'a kɛ i b'a fɔ ballonni donc n'a y'o bɛɛ kɛ samiya in kɔnɔna na ala k'an ka lakana caman yira an na inshallah. Chef de centre visite technique la nɔ an b'a ye mobili dɔw bɛ yen i b'u ye kɛnɛma mobili ninnu ye cogo cɛ ka jugu n'i y'a ye i bɛ taa sɔrɔ visite technique b'u bolo e yɛrɛ bolo o bɛ se ka ɲɛfɔ cogo di mun de b'a to olu bɛ visite technique sɔrɔ ka d'a kan anw bolo ni visite technique bɛ mobili la dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ mobili ka ɲi. N balimakɛ e yɛrɛ ka nin ɲininkali a diyara n ye parce que depuis longtemps an bɛ kuma in mɛnna mɔgɔw da mais an yɛrɛ tun bɛ fɛ ka occasion ɲini k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna parce que anw fɛ yan nɔ contrôle bɛ i ye point 7 de ye o point 7 ni mobili min y'o dafa an b'a fɔ ko mobili de ka ɲi an bolo o point 7 an bɛ se k'an da don damadɔni na k'a f'i ɲɛna o fɔlɔ ye frein filanan o ye yelen sabanan o ye pneu ye naaninan o ye direction ye duurunan o ye géométrie ye wɔɔrɔnan o ye signalisation ye et puis 7nan an b'a fɔ o ma nuisance donc n y'o point minnu f'i ɲɛna o y'olu point 7 ye o point 7 na mobili mana na n'a ye frein dafa frein yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn ko frein nafa ka bon mobili yɛrɛ la n'ale tɛ mobili tɛ se ka jɔ donc mobili foyi tɛ tɛmɛ anw fɛ yan nɔ i b'an ka visite nɔrɔlen a kan ni a m'o dafa donc f'a k'olu de dafa frein b'o la ɲɛfɛla de kɔfɛla b'a la n'a y'o critère ninnu dafa a bɛ fɛngɛ bon anw fɛ yan hali yelen yɛrɛ gansan mɛnɛni tɛ yelen kan ka mɛnɛ ka se yɔrɔ minnu ma n'olu de dafa ma ko yelen ka ɲi pneu n'a bɛ mobili kɔrɔ a b'a kolon kɔnɔ ka s'a ma o dɔrɔn t'a ye fo pneu ka ɲɛ de pneu a kan ka rôle minnu jouer par exemple a filan olu ka ɲɛ bande de roulement ninnu ka ɲɛ et puis adresse ka k'a la quoi donc parce que pneu nafa ka bon surtout en fin de saison ni pluie minnu fɛn minnu na vraiment nafaba de b'a la o point 7 ninnu na ni filɛ ka damadɔni f'i ye n'olu dafa la o de b'a to an bɛ se ka visite di mobili ma donc mobili ɲɛ la yelen ɲɛ tɛ quoi mais point 7 ninnu n'a y'olu dafa o de y'a to o de ye ɲuman ye parce que mobili dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ hali a ɲɛna yelen ka ɲi mais i b'a sɔrɔ peut-être frein t'a la mais mobili dɔ bɛ yen n'a ɲɛna yelen man ɲi hali n'a frein n'a yelenw dafalen don pneu ni roue ni direction ni nuisance ni fɛn ninnu n'a y'olu bɛɛ dafa donc an b'a fɔ o ma ko mobili ɲuman donc n'an ma taa au-delà de ces 7 points n'an ma taa ka tɛmɛ pour le moment an bɛ 7 na mais n'an ma yɛlɛn 7 sanfɛ an tɛ se k'a fɔ ko an bɛ mobili a journée ka mobili minɛ k'a fɔ ko a yecogo kama pour le moment yamaruya de t'an bolo n'a yamaruya dil'an ma don min na a bɛ an bɛ n'o fana kuma fɔ i ka ɲininkali in a kun bɛ n kɔnɔ k'a jaabi depuis kuma jan ɲɛni damadɔni fɔlɔ y'a la. Komi n y'a ɲɛfɔ a ɲɛna cogo min na jamukan in daminɛ na an tun bɛ visite technique la an ye jamukan tɛmɛnen dɔ kɛ u tun kan ka ye nka u ma ye u y'a ɲɛfɔ kun min na u ma na o la bi an ser'u ma walasa ɲininkali min tun b'an bolo ka se k'o ɲininkaliw k'u la hakili la aw ye faamuyali sɔrɔ n y'o de fɔ n bɛ segin k'a fɔ ni bamananw ko don o don tulo bɛ taa kalanso ni tulo bɛ taa kalanso a ka taa kalanso ɲumanw na an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali kɔnɔ n'i ye mɔgɔ jɔ 10 i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 8 mago bɛ ɲa sira kan u ka taa ni ka segin bɛ kɛ sira kan ni jamukan bɛ kuma o kan ne bolo o ye kalanso ɲuman ye hakɛto bɛ n na sali ala Muhamadu.